ni me masro na ganya mo anda farani miniti bisabe kian ka ufi anga fulin walimando be awye amunu me lajella wala sa kuna funu be soro malikun ka ani jenfan raw kun ka aniat masili pôle national de la cybercriminalité no ye critique bonda mu nyashini no bololo sanfela kun anko o nyana bolima uye uka nyon kumemba tako foloke kabeni alamsado mekalo klemwa ani kle udaga rola amala donna ka fo hakune wala sa ka nyefoli ke uka baraketa ula hakene nyama tumbe ministre bulo munya shine no kiriko kungango nyana bolima anga jamana kono korotum jabate ani num koneka sorolongo ni sham criminali ni ya jate mine kokura do anga sharia se unkonna la me fenyuma ba fenedo parce que faut casser réforme temenanga code pénal ni anga code de procédure pénale no e sharia so wale oni sharia so wale be nomne la hala mun no be ka gafe mun kono na la yelma kuraw dona anga kiri tabolo la donc folo cour d'assises de tunye fenye minum be sharia so wale mun nga juguni sharia so wale be na be fama ko crime ale de tumbolu nyangi o men ya jate mine pour que o kase ga organiser a siraw kun acha a baraw kun amise donc abake mo ko me kaso la wakati do la kasoro uni min kaka o modon yala uno bala yala uno tala donc utu me kaso la adola kasoro o kuma se ka jalatige mais chambre criminel nous nale abina ni telia ye okunu nun konona la sisa mais telia doranki boala ananani sharia sendo minnu be nominalikɛlaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kiritigɛlaw yɛrɛ a bɛ wajibi dɔ sigi olu kan minnu ye mɔgɔ minnu nominalen don olu ni hakɛ minnu ka kan olu kan ka labato cogo minnu na u kan ka kiri wagati minnu kɔnɔna la u ka se ka kɛ wagati surumanw ye donc ni chambre criminelle in bɛ na o lahalayaw ni o hukumu kɔnɔna la donc an b'a fɔ bi an nisɔndiyalen don parce que n'i y'a jateminɛ pôle de lutte contre la cybercriminalité nin ye a ye a san sabanan de la denmisɛnnin fitinin don halisa n'i ye Mali kirisow jateminɛ nga anaka denmisɛnniya bɛɛ a selen bɛ ka a jɔyɔrɔ ni fa dɔɔni komi dɔɔni ti tɔtɔ ko la kiri min dɔgɔdalen don bi dossier 4 de don a dossier 4 bɛ mɔgɔ 8 de kun kan a mɔgɔ 8 ninnu nɔ minɛlen bɛ n'i y'a jateminɛ menaces n'o ye ka mɔgɔ papa k'a fɔ i bɛ ko dɔ k'a la nɛni walew ani fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko u bɛ sariya sɔsɔ walew kɛ ani jamana basigibaliya walew olu de ye kun ye mɔgɔ 8 nɔ minɛlen don kun min na bi n'u bɛ na kiiri tribunal ɲɛkɔrɔ bi ni welewele kan bɛ yen o ye hali bi k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna adamaden baara don adamaden baara ni majɛ tɛ ban an b'an se la dɔ bɛ fara se in kan hali bi o de fɔra kuma la sisan nɔ halisa a ka kan ɲɛfɔli ka kɛ mɔgɔw ye cybercriminalité ko in na mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo di cybercriminalité ye mun ye sariya sen jumɛnw talen don a kama mun ni mun de tɛ se ka kɛ ni i ye min kɛ mun bɛ se ka bɔ a la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye fɛnɛ cybercriminalité yɛrɛ pour que i ka se ka kisi a kɔlɔlɔw ma i bɛ se ka wale jumɛnw tagama. bi sɔgɔma vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ chambre criminelle audience an sera k'a daminɛ pôle cybercriminalité la. Ni y'a jateminɛ chambre criminelle an ye o de bila cour d'assises nɔ na chambre criminelle bilalen a nɔ na a bɛ na justice teliya de o b'a yira k'a fɔ ni dossier banna hali semaine wɛrɛ a bɛ se ka juger donc an tɛna makɔnɔ k'a fɔ an bɛ assise makɔnɔ ka dossiers fara ɲɔgɔn kan ka formalités kɛ ka sɔrɔ ka baara daminɛ donc chambre criminelle a nali vraiment a bɛ na kɛ lafiya ye bɛɛ ma surtout minnu bɛ kaso kɔnɔ u bɛ na dɔn u ni min ka kan. Nous kan ka ɲangi u b'a dɔn n'u kan ka bila u b'a dɔn fana donc o bɛ kɛ teliya la donc pôle national bɔra ka baara min kɛ vraiment baara ɲuman don n b'u fo k'u wale ɲuman dɔn ka président fo ka procureur fo k'u baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo ka baro fana fo monsieur le bâtonnier a n'a baarakɛɲɔgɔnw u bɛ ka an dɛmɛ ni baara in na a bɛ ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ et puis u bɛ ka baara kɛ fu falaki min ye audience daminɛw ye donc an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn. C'est pourquoi kuma o kuma min fɔra bɔlɔlɔ kan surtout n'a kɛra tiɲɛni sira kan an y'a ɲini pôle mɔgɔw fɛ u bɛ ka baara min kɛ u ka continuer n'o sira ye maa o maa min ye sira bila bɔlɔlɔ sira kan ka mɔgɔw neni ka mɔgɔw buruja ka mɔgɔw diffamer ka ɲini ka bɛnbaliya don sigida la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲini ka jamana lagosi u kana saliya a ko la u ka a tigiw gosi u kan ka gosi cogo min na sariya sira kan donc o kɔni hinɛ foyi kana y'a la parce que o de b'a to lafiya bɛ sɔrɔ.
Bourse du travail kɛra yɔrɔ mun ni citoyen modèle jɔnjɔn dira Yakuba Katile ma. Yakuba Katile ale yɛrɛ INTM ɲɛmaaba ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ o jɔnjɔn in ni a bɛ fɔ a ma citoyen modèle a bɛ di maa ma maa mun ka wulikajɔ ni cɛsiri barika bonyana fasojɔ nasiraw kan. A baaraw kɛra ka bɛn ni mai kalo tile 20 ye. Maaba caman tun bi a kɛnɛ kan ka fara Sadio Sidibe ani Samba Traoré kan. Nin kun ye kɛnɛ wasalenba ye ni ala bɛnna citoyen modèle maaw ka sanga ni jɛkulu min bɛ INTM kɔnɔna na olu ka bolodi ɲɔgɔnma ye min b'a to ka jɔnjɔn ta k'a di INTM cɛba dɔw ma. Ni jɔnjɔn di kɛnɛba in sigira ka sanga ni INTM yɛrɛ ɲɛmaaba ka yamaruya ye ni kɛnɛ yɛrɛ tɔ dalen b'o la ni o ye prix d'excellence Yakuba Katile ye. An nisɔndiyalen don an sewalen don k'a fɔ ko événement min kɛra bi a kɛra INTM tɔgɔ la a kɛra baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Aw yɛrɛ y'a ye jamaba min bɔra ministre minnu nana nin ko in na ani département ministériel min ye u ka mɔgɔw bila ka na a yɛrɛ a bɛ a kun bɔ a b'a kun bɔ mun na bi fɛn in kɛra mɔgɔ min tɔgɔ la n'o ye Yakuba Katile INTM secrétaire général bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ bi na a ka syndicalisme kanu ani a bɛ baara min kɛ syndicaliste ye baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ hali ka taa fara an ka population yɛrɛ kan bɛɛ b'o dɔn parce que n'i ye baarakɛla dɛmɛ dɔrɔn i ye population de parce que population de b'olu fana kɔfɛ. Citoyen modèle ye association de mun bɛ yala ka mɔgɔw encourager k'u récompenser u ka activité citoyenne na. Bi an y'an miiri cɛba dɔ b'an bolo yan nɔ n'u b'a fɔ ma ko Yakuba Katile an n'a ma deli ka ɲɔgɔn ni bi tɛ. Citoyen modèle ye ɲɔgɔn kɛ an y'a faamuya an bɛ se ka jɔn immortaliser a ka baara la fo Mali bɛ se k'a fɔ parce que an y'a ye duguw la tubabuw bɛ tilen ka fɔ prix Nobel de la paix prix Nobel tan nɔ donc est ce que farafin dɔw ka prix dɔw man ka da n'a bɛ kɛ i b'a k'i yɛrɛ fɛ yen donc an y'a daminɛ bi ye premier pas ye ka prix d'excellence Yakuba Katile kɛ parce que a ye baara de kɛ. Kɛnɛ kɔnɔna na tasibila kumaw caman fɔra k'a ɲɛsin INTM ɲɛmaaba ma ka sabu kɛ a ka wulikajɔ ani a ka baara ɲumanbaw ye ni jɔnjɔn in a kɛnɛ dara tɔgɔ la ni ka tila ka jɔnjɔnba ta ka da yɛrɛ fana ma. Katile exceptionnel Katile nafa mun y'an baarakɛlaw ye ala kelen de b'a dɔn parce que an ma sɔn ka fɛn dɔ fɔ parce que a bɛ mun kɛ jama bɛ mun ye o bɛ yen mais a bɛ mun kɛ an kelen-kelenna bɛɛ ye a ye mun kɛ an kelen-kelenna bɛɛ ye ala ni kira de bɔra a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ donc an kɔni y'an sigi ka miiri c'est quelqu'un qui est en train de prendre de l'âge ça lui fait pratiquement plus de 20 ans de carrière syndicale. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut pour perpétuer sa mémoire? Qu'est-ce qu'il faut pour pérenniser son héritage? Kɛnɛ in kun wasalen don kosɛbɛ sabula gouvernement ministre fila kun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ka baara bɛnnen bɛ formation professionnelle ma ani fonction publique ma. Foli ani waliɲuman kumaw olu kɛra k'a ɲɛsin Yakuba Katile ma ale min ye INTM ɲɛmaaba ye ani fana conseil culturel et social ni ale de fana ye o ɲɛmaaba ye bi. Prix minnu a bɛ perpétuer de o de y'an ŋaniya ye bon o ka d'a ye o diyara yɛrɛ ye mais an bɛna ni prix ye bureau exécutif yɛrɛ de la pour que k'a bila fara projet kan premier mai projet kan donc à la veille de chaque premier mai ça trouve que il y a eu baara dɔ kɛra dugu ma mɔgɔw choisira donc an b'a a prix a cérémonie kɛ k'a di mɔgɔw ma minnu ka kan n'a ye avant le premier mai o de y'an hakilinata ye vraiment nisɔndiyara bi kosɛbɛ chaque année avant le premier mai ce prix vraiment c'est prix bɛ di mɔgɔw ma minnu ka kan n'a ye syndicaliste minnu ka kan n'a ye. Yakuba Katile yɛrɛ a ka kuma kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ ɲɛjɛ tun bɛ ɲini ka tila la sabula kɛnɛ ye yanga bonyana ma kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kun sigilen tɛ ni nin ye ni ka tila ka foli ani waliɲuman kɛ k'a ɲɛsin kɛnɛ in sigiba bɛɛ lajɛlen ani kɛnɛ in labɛnbagaw ma. A ye miiri janya sabu mɔgɔ bɛ ko dɔw la i bɛ min kɛ i b'a kɛ ni hakilila min i b'o de dɔn minnu ɲɛ b'a la olu b'a faamuya ni hakilila min ye olu fana b'o de dɔn ne fɛ n bɛ kɛ n ye fɛn fɛn kɛ nin cadre nin kɔnɔna na n'o nana ne nin ye k'a fɔ ko prix d'excellence kɛ a da ne tɔgɔ la kɛ da sababu dɔw kan ne kɛ ye cogo kun t'o ye n ka faamu tɛ ko kun t'o ye ne y'a ye dɔrɔn n'i bilala fɛn fɛn na diɲɛnabɔ la i k'a kɛ n'i bɛ se k'a kɛ i k'a kɛ n'i tɛ se k'a kɛ fana maa tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ diɲɛnabɔ la ala de bɛ se fɛn bɛɛ la n'i tɛ se min na fana o kɛ i k'o jira k'a fɔ i tɛ se nka n'i sɔnna i k'a kɛ n'i bɛ ban fana i kɛ ban kɛ da a n'a kɔrɔ kan tiɲɛ yɛrɛ la u y'a décidé don min k'a kuma fɔ n ɲɛna
ntumbe feme miri fo ni mesigi nayi ngela yini fana kuntoye ka fomba ninkebi yala sa shini ndege foma ou bien ndege ken ba nyina la fa lege bendo ni yonche an barak ambeke sendika nyamgo minu nyawye ambeke minke barakela wiye min yini barakela wiye ala ka no yambulo ani minu bi je ka barake no ye gouvernement ni patronat ye ake famiyali dambema ke ben sabati ani yonche min se ka to vraiment mi se ke anteke do nyomulu chume jamna ke wuli ka jo jamna ke bobulula jamna de nge here soro la yini we ala ko sabati. Ministre de la fonction publique ale fana aye kumata ninga kila ka tashi blaka ka kuma damno la kanyashi mami tayana onina kasangani afrikalo klem wa nduru timne bamagatu ka wuli ka jo bamago konnana ni ore kra sababu ka ajenyo ni oye ministre de la défense ko on tayana aye tashi blaka ka nyashi bamagato bela jelema ninga kila ka yakuba katilefu aka wuli ka jola aka faso kanu ani abala ka bara fenfeke malikula ka fukoni hakilina injera lere kosobe mamin kra sababu ye ka tamimba to ka bunya masegin kai tugumina ka be alabe mbawfu ambolo dona ka fukene akuncherani jonjon diuye ka nyeshi mamin gajke dona la krengenela matan ani kononto yentam barakelaw kafra yakuba katli rena afuru musuka ka sabuke ukawulika jo ane faso kanui Bayimanke jeklum me wule ONG Islamic Relief olu ka seliba demedi barawke kabeni alamsadu mekalo klimwa aninkelen asi 2000 la amaladona ka form saka munduna adafa ti Joseph war milliard kelina akune wala saka demedi ke desebagato ma ka se ka seliba ke ni sojala akene ka Fatmata Kani ani Abdoulaye Sogodogot me Shirfla Jabaran so tola ani silamaw ka seliba tɔ a tɛ tɛmɛ tile damadɔ kan silama ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na ka nin dunba in kunbɛn ni ka nisɔndiyaw kɛ o de kadara kɔnɔ baɲumankɛtɔn ONG Islamic Relief Mali a n'a dɛmɛbagaw u kɛlen filɛ ka ni kura fiyɛ dɛsɛbagatɔw la ni misi caman bilali ye u ka bolo kan a ka ca ni misi 5000 ni kɔ ye min bɛna bila fantanw ka bolo kan kabini 1997 n'a y'a a ka valise bila Mali la Tombouctou Marala, plus précisément la commune de Serere à Mandjakoui. Faut qu'on ait la sangosa, ni célibat sera. A Ben Michi, Farake. Fantan, c'était Mouromounouye. Degoumbe Mouromounouka. Au-delà, Michi Badourou, Ani Kemeshegi, Ani Michi Tani Dourou. Nina, on sera pour les mobiliser. Michi Badourou, Michi Kemeshegi, ani misi tani duru ananga demeba jekulu sera ko de soro kanga lasse Mali gouvernement ma anga lasse fantaw ma o baray avec un Bamako avec un Kulikoro Mara la kerenkerenya la kati cercle la avec Buguni région kono Buguni cercle re kono ani wolese bu cercle kono avec Segu région kono Nyono Gla avec Sévaré, avec Mopti, avec Banjangara, avec Bankas, avec Kourou, avec Douanza, on a cercle Bela Djelena. Tombouctou, nous avons cercle, nous avons cercle Takalogue, commune Kononton de Bala, a commune Kononton Bela Djeli, en Beka Michifaki. Nous avons cercle Takalogue, en Beka. Mamunu garsige bina donin demena ni oye misiwi uye wali mandon fuli kerengere ka nyeshi ONG Islamic Relief Mali ma ka temeni adembaga jekulu ye ka duo kerengere ka nyeshi uma sungolo mara se sungolo musakabe dama anando mbe suna yamba suti ganai no temena ka boy selima na se selima fini amunu de ko baale na me wole ka war dama fini mbe ko ando na ngata sanga do ando na buruburu no be selima fini da bela gelema communicateur dugutigu bela jelen ka cila den kumbe kene kono ni ay wali nyuman donke ONG Islamic Relief Mali sanwosa sanchama amena nyon soro ni kene ka ube mishidi ka di sentauma ka di lojuratoma mama ni ti se yere koro fo ake fantam bantam ye best semaine koina akadi an dutigu de ka teme beka kadaka selishu on ni nyagi beshi nanya miri ka fo anga dugu kono maube munu teso soro ka dun mate ka lahia soro ka fokama
a kɛnɛ kan diinɛw ani batoko minisiri ka ciladen kun be minisiri yɛrɛ tɔgɔ la a ye waliɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin ONG Islamic Relief ma ko dɛmɛ nana nakuma na. An bɛ foli di Islamic Relief ma u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la ka ɲɛsin o mɔgɔ ninnu ma. Baara in filɛ nin ye silamɛya baara de don ani faso baara de don. Ni n ko silamɛya baara don kuranɛ yɛrɛ ye nin de fɔ o b'a fɔ ko ɲumanya yɛrɛ ye mun ye k'a fɔ k'i b'i seli ko k'i ɲɛsin kɔrɔ ma k'o tɛ ni fɛn b'i bolo hali ni i sirilen b'a fɛn na kosɛbɛ a kɛra dumuni ye o a kɛra minɛ o k'i k'a di dɛsɛbaatɔw ma k'o de ye ɲumanya ye. Donc an b'a fɔ ko silamɛya baara don faso baara fɛnɛ don faso baara don mun na parce que Islamic Relief u ni foroba baarakɛlaw i n'a fɔ an ka ministère an bɛ baara kɛ partenariat il y a un cadre de partenariat bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la. Donc an bɛ baara k'o kɔnɔ o de kɔrɔ n ko faso baara don wa olu ka baara in u bɛ jamana fɛnɛ baara u b'a dafa. Kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ ni alikuranɛ sanuma kalanni de ye ka waleɲumandɔnkanw caman tugu la ka ɲɛsin ONG Islamic Relief ma ka fara o kan duwawu kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma hakaja ba maliba ka sɔrɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ misi ninnu bɛ yɔrɔ min na ni o ye parki ye ka yaala kɛ ka t'u ɲɛ da o kan ka taa se misi ninnu dili ma remise symbolique. Ka kɛɲɛ ni Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique a Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seyid Badara Aliyu Haidara ka tournée walasa ka alisilamɛya diinɛ sankɔrɔta a kun bɛnna Benɛkaw fɛ yen nɔ ni bonya ni karama ani nisɔndiya bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni mɛ kalo tile 19 a wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya mawuludu okumu kɔnɔna la Sherifula tele ka maa cilen kɛrɛnkɛrɛnnen Benin jamana kan Baba Keita ka sɔrɔlenw don. Seyid Sherif Usman Madani Haidara n'a bɔnna k'u maɲina dugu kɔ ala ka diinɛ carinni na ka kɛ ala fɛ ka kanu ka don ala dɔngɔdaw fɛ ninnu y'o ta tiɲɛ ye wolofa ɲuman kɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ninnu ka duloki de bɔn bɛ ka da ala ka diinɛ carinni siraw fɛ Seyid Sherif Aliyu Usman Haidara ne y'a donne Benin jamana kɔnɔ wajulu nasiraw fɛ ni silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka laɲini ye Benin ka na mawuludu nabaw ɲɛnamaya u fɛ a kunbɛnni kɛnɛ kɛra nisɔndiyaba ye Ansaru n'u kanubaw fɛ. Vraiment depuis an bɔ Mali la an wasalen don yan an bɛ nisɔndiya la su ni tile an tɛ sunɔgɔ yɛrɛ kɛ a kama fo ka se bi ma o nana an sɔrɔ hɛrɛ la vraiment an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kɔnɔ yan tɔndenw vraiment ɲina o ye n yɛrɛ kɛ président ye ka danaya da an yɛrɛ kan vraiment n ye o bɛɛ lajɛlen fo o ni cɛsiri la ka dugawu kɛ o yɛrɛ ye ka dugawu ɲini o fɛ fana ala k'an ka tɔnw taa ɲɛ vraiment n bɛ karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo a Seyid Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka famille bɛɛ lajɛlen folen don Sefula kɔnɔ ka fadi mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n ka président Surakata Salamata Modibo Jalo k'o bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ. An ta kunu yɔrɔ la i b'a sɔrɔ fɔlɔ o diyara Seyid Sherif Badara Aliyu Usman Haidara ni y'a siɲɛ sabanan ye Benin jamana kɔnɔ wajulu bɛna kun kana ka ala ka jɔnw wele kana ala ka siraw jira Benin silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru n'u kanubaw ka fɔ la a ye tɛmɛnko kɔrɔ minnu kɛ k'o ye nɔbɔ Benin jamana kɔnɔ u y'o tasi bilaw kɛ a ye. Hali bi Badara y'a layidu ta an ye salon k'a bɛ se an fɛ yan ɲina awa a y'a layidu dafa a diyara an ye a bɛnna an ma an b'a lase Benɛka bɛɛ lajɛlen ma Kotonu muso bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu ka na an ka karamɔgɔcɛ ka wajuli lamɛn Badara kabako de b'a la an y'a kabako caman de ye an y'a prévu caman de ye donc an bɛ foli de d'a ma dɔrɔn a ɲuman bɔra ba Maliba la ka se an fɛ yan an bɛ dugawu kɛ ala k'a ka tile 3 wajuli ɲuman kɛ hɛrɛ la k'a kɛ wasani kɔrɔta ye ka tila k'a ɲuman segin ka taa denbaya yɛrɛ ɲuman sɔrɔ ka foli di karamɔgɔ yɛrɛ ma k'an bɛ a Seyid Usman Sherif Madani n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ɲininkali k'a la a n'an ba naani ni baasi foyi t'u la ala kana baasi k'u la k'a ɲuman sera an fɛ yan a diyara an ye a y'a ka layidu dafa n'ala sɔnna ma an yɛrɛ b'an ka layidu dafa k'a nali diyara an ye musokɔrɔba min bɔra ka kuma sisan ne sigiɲɔgɔn de don san joli joli n bɛ karamɔgɔ ka kuma f'a ɲɛna n'a denw mais ala y'a kɛ ɲina a ko ma k'a bɛ layidu dafa an ye k'a bɛ na ko ka na i lajɛ
Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara bɔna sanuma ninnu ma a bɛ se ka u ye ka ɲɛb'u fɛ ye cogo la nka k'a fɔ k'i b'i suma u ma ala ko suma ni ala bato ni ala ɲɛsiranya la i bɛ fili juguba kɔnɔ olu de ma ɲaga tɔgɔ ani danbe la olu ko k'u bɛ ala ka diinɛ cari ka se a seyɔrɔ la ni se dalen de don wolofa ɲuman senda nɔ na sirifukɛ muɲu ne kumabali Seko Badara a ye kuma galama ta kunbɛnni kɛnɛ kan Benin jamana kɔnɔ ni a ye Mali jamana kunnawolo ye ka fala ni bala bɛɛ lajɛlen kunnawolo k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko disi tɛ gosi ni den bɛɛ ye faɲɔgɔnbɔden a ye kuma galama ta ka waleɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin ansaruw ma ka taa se kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma kabi Nigeria jamana kɔnɔ fo kana se Benin jamana ma a ma ɲina maa ka ɲuman kɔ kabi nin taama in daminɛna ansaru ni kanubaw bɛ wuli ka jɔ min na u bɛ yɛrɛ di baara min na jango ko in ka ɲɛ cogoya min na Seko Badara a da sera nin yɔrɔ ma ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ansar tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u n'u kanubaw mana kɛ diɲɛ fan o fan Benin jamana ni Nigeria jamana a ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ka kunbɛnni baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni ala welew ye ala ka taa ni ka segin nɔgɔya a n'a ka taamadenw bɛɛ lajɛlen amina rabi ala ko o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ to Beninkaw fɛ Seydi Badara Aliyu Haidara a ye laseli minnu kɛ an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Baba Keyita ka kuma galamaniw na an ka ɲɛmaadɔw fɛ an bɛ kɔn ka tanu di ala ma kosɛbɛ ka se ka ala barikada siga t'o la ka ala waleɲuman dɔn wallahi ala min y'a latigɛ an ka ɲina ka bɛn le 19 mois 2026 siga t'o la an kana ka na ɲɛ da an balimaw kan ani sindiwa ni kanubaw kosɛbɛ n'o ye Jamiyatul Ansardin Islamiya siga t'o la tɔnden minnu sigilen bɛ wallahi Benin kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen ala kotunu siga t'o la an bɛ ala fo ka se ka ala barikada ka se nin ye an nako sabanan ye nin dugukolo in kan siga foyi t'a la kun foyi t'a la fo n'a kɛra an kana fara ɲɔgɔn kan wallahi ka an ka nisɔndiya jira ka se setigi ala la ni a ka nabiɲuman cili ye anw ma n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam kana fara silamɛ minnu bɛ yan ani ansaru minnu bɛ yan ani kanuba minnu bɛ yan an bɛ ala de barikada ka se o mawludu nabawi ye ala min sɔnna ka ɲinan ta don an garijɛgɛ la o la min bɛ an bolo o de ye k'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ ta o bɛ ala bolo si ani kɛnɛya ani barika kɔnɔna la ala k'o nɔgɔya an ye mawludu in ala k'a kɛ dayɛlɛli ye an ye ala k'a kɛ kisi ye an ye kuma jan tɛ yen an bɛ bisimilali hukumu kɔnɔ an nisɔn de jara an nisɔn jara fo ka se ka sanga ni ansaru ka wuli ka jɔ ye a n'a ka cɛsiri ye waati bɛɛ kɔnɔ o kɛra sababu ye anw sera yan ani dɛmɛbaw ani kanubaw vraiment nin sigi an bɛ kɔn ka an jatigi fɔlɔw de fo ni o ye Nigeriakaw ye Lagos Island ani Lagos Agege ninnu bɛɛ lajɛlen ka président a ye an bilasira ka na k'an balimakɛ dan kan n'o ye Musa ye président an bɛ a fo o ka wuli ka jɔ la u ye min kɛ ni an ye ani u ye min jira an na diinɛ in baara kɛ la n'u ka wuli ka jɔ n'u ka farifoni an bɛ u fo ka laban tuguni ka da an kan ka na an bila fo Kotonu yan o sara bɛ ala de bolo kanubaw caman faral'o kan an balimakɛ b'ola ni o ye Yaya ye Yaya Kone ale farala o kan ka fara Isa Jakite kan ninnu ye ansaru kanubaw de mais kabi an sera ye tu ni ansaru yɛrɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o kumana i bɛna dɔn k'a fɔ wilibali la karamɔgɔ ye ansaru bila baara min na o b'o la foyi ma ɲini an fɛ an ka ni bɛɛ kɛ kelen ye anw mana foyi kama an ma fara ɲɔgɔn kan nin jɛkulu in kɔnɔ fo n'a kɛra setigi ala subahana wa taala ka diinɛ a bɛ se ka jɔ n'a ye cogo di o la an b'an balimaw fo Yaya a yɛlɛ de y'a ka mobili bila an ka disposition na ɲinan kabi an donna Lagos kɔnɔ an bɛ ale de ka mobili kɔnɔ kanuba de don a sara bɛ ala de bolo Isa ale fana y'a ka baara bɛɛ bila kanuba caman de bɛ yen minnu ye
kabako k'a ɲɛ fo a ka kɛ mɔgɔ min ɲɛna i t'u ni ansaru dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mais nin bɛɛ sababu ye ansaru de a sara bɛ ala bolo ala jɛra n'a ye bi an donna yan ka n'a sɔrɔ an ka ustazi an ka karamɔgɔ n'o ye Darabo ye ale fɛnɛ bɔra fo Togo ka na Gerebu bisimila ni sigiyɔrɔ in na a sara bɛ ala bolo ka fara an ka président kan n'o ye Tambadu ye o ye Lomé président ye olu bɛɛ lajɛlen y'u ka ci bila salon fɛnɛ o y'a kɛ tan salon na sini u dara an kan ka na n'a ye yan alhamdulilayi ɲinan fɛnɛ u bɛ ni an ye yan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'o sara hɛrɛ la alhamdulilayi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan don tɛmɛnenw na ɲinan fɛnɛ ala jɛra n'a ye k'an sabati yan kumana an bɛ ala barikada ka Jabate yɛrɛ fo ka furu ɲɔgɔn fo n'o ye ansaru président ye an bɛ an balakaw bɛɛ fo danti foli bɛ na ka ansaru tɔnden kelen kelen bɛɛ fo. Agence de voyage Boulaïda mun bɛ Kayikaw fɛ o ni groupement Sherifula voyage ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye lafaamuyali kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'a ɲɛsin u ka ejidenw ma ka bɛn ni mɛ kalo tile 19 ye a kun de walasa ka se k'u ka ejidenw labɛn ka bɛn ni eji baaraw ye Sherifula tele ka maa cilen kɛrɛnkɛrɛnnen Makan jamana kan Kafune Batile ani Fuseni Keyita ka sɔrɔlenw don. Agence de voyage Boulaïda ka bɔ Kayi mara la a bɛ groupement Sherifula voyage ka bolo kan u ye labɛn dɔw sabati umura bato kɛcogo ɲuman ani iji kɛcogo ɲuman kan ka ɲɛsin u ka ijitadenw ma ɲɛmɔgɔyaso ka sigi ani ijitaden ninnu cɛ a sen fɛ kunnafoni caman dir'u ma ka ladilikan caman di u ma k'u bilasira umura kɛcogo ɲuman kan tawafu minnu bɛ kɛ Kaaba dafɛ fusamanciya minnu bɛ a la ani dugawu jaabi yɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka tomi sigi o kan k'o ɲɛfɔ u ɲɛna iji yɛrɛ senfɛ bato kɛcogo ɲuman o bɛɛ ɲɛfɔra u ye kuma kɛra mina sigi kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arafa don Muzdalifa kan ani ziyara fusamanciyaw gi kun bɛ hiji baaraw de kan ani makasigi yɛrɛ kibariyaw cogoyaw kan yalo ni jama tagamara ɲɔgɔn fɛ ko ni an yɛrɛ ko ten ko ni mɔgɔw bɛ tiba ta n'aw ma bɔ ɲɔgɔn kalama dɔrɔn tali tɛ ɲa donc f'aw ka waati sɔrɔ waati ni waati aw ka sigi aw ka échanger aw ka ɲɔgɔn bilasira ka tila ka ko ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sabula ko dɔn ka fisa ko kɛ ye an ka bi sigi kunba fɔlɔfɔlɔ tun ye yɔrɔ senuma minnu bɛ Maka u ka ca nka dɔɔni dɔɔni bɛ se ka fɔ a tigiw ye k'olu ɲɛf'u ye ani bato minnu fana ni an nakun yɛrɛ ye olu ye ka caman ɲɛfɔ o batow la ani ka kuncɛ ni ka dugawu kɛ an yɛrɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye inshallah. An ye kuma boli fɛn saba kan kuma fɔlɔ an y'o boli a bɛ fɔ fɛn ma l'organisation yɛrɛ même de hajj ani makakaw cɛ parce que minnu bilala ka hiju organiser tuma dɔw u bɛ degun se hijiden caman ma donc hijidenw ka se ka sabari o degun ninnu kɔrɔ ka da waati na cogoya kan o de ye ko kuma kun fɔlɔ ye k'u la sabari o ko ninnu kɔrɔ wali jamana kan i b'i bɛn u ka sariyaw ma bon n'u ye a kɛ cogo min fana i b'a ɲini k'i bɛn a ma walasa i haju ka dilan i k'a kɛ sabari kɔnɔ an ye o de kɛ kuma kun fɔlɔ ye kuma kun filanan o ye de an bɛ taa baara ninnu kɛ yɔrɔ min Kaaba yɛrɛ kɔnɔna la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw b'a kɔnɔ donc kira de y'u kɛrɛnkɛrɛnna k'u yira silamɛw la donc an fana ka fara ɲɔgɔn kan k'o yira hijidenw na k'u labɔ a kalama sabula mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ waati caman de kɛ yɔrɔ ninnu kɔnɔ dɔw b'a kɛ yɔrɔ kɔnɔ cogo min na k'o cogoya fana ladabu ninnu ka olu ɲɛf'u ye a sabanan misiri in kɔfɛ la Maka yɛrɛ dugu kɔnɔ yɔrɔ barikama minnu bɛ yen i n'a fɔ kuranɛ aya fɔlɔ jiginna yɔrɔ min ani kira yɛrɛ ni Seydina Bakiri donna kuruwo kɔnɔ yɔrɔ min ani an ba Khadija radiyallahu ta'ala anha ale dalen bɛ kaburuso min na ani a den Qasim ani silamɛ ɲumanw caman o yɔrɔ ninnu ɲɛfɔli ani jinɛw ka misiri ani Masjid Shajar ana banganaso min kɔnɔ o yɔrɔ hakɛ minnu bɛ yen ni mɔgɔw bɛ se ka t'u ɲɛ da u kan ka olu fana ɲɛfɔ u ye ka a tagacogo fana ɲɛfɔ u ye inshallah. Min bɛ fara kɔrɔfɔ kan dɔrɔn o ye de an bɛ ala deli kɛrɛnkɛrɛn ma an ka maliyɛn fɛn fɛn bɔra Mali la ka na hiji la ka ala deli ala ka baara in nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye par contre ka nɔgɔya silamɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye dugawu minnu bɛna kɛ k'a bɛɛ minɛ ka tila k'a ɲini fana an bɛɛ fɛ an maliyɛn damaw an ka dugawu k'an ye jamana in to cogo min an bɛɛ jɔrɔlen de bɔra jamana in kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ u jɔrɔlen don ala ka basigi ani bɛn ani kelenya a ko nati jamana in kɔnɔ inshallah ta'ala. Sigi kɛra sababu ɲuman ye agence de voyage Boulaïda ijitadenw ma u ka se ka faamuya caman sɔrɔ u ka ɲininkaliw fana ka jaabi silamɛya jɔsen duurunan baara koɲɛw kan. Sigi an ye nafaba de sɔrɔ a la parce que hiji ye baara mun ye hiji ye kalan baara de ani mɔgɔ min fana b'a dɔn i ka tugu fana nɔfɛ
hiji y'o fila de karan dɔɔni ani mɔgɔ min b'a dɔn fana a tigi bɛ se k'a maîtriser vraiment an ye nafa sɔrɔ a la an ye nafa sɔrɔ a la parce que an bɛ tawafu kɛ don o don bon dɔw bɛ jaabi yɔrɔ min nɛɛmaw ala ka kabako bɛ yɔrɔ minnu na a bɛɛ fɔra an ye quoi donc alhamdulilah rabbil alamin an bɛ ala fo k'a barika da an nisɔndiyalen bɛ ni tagama ye an bɛ cɔnɔ fo k'a barika da depuis an ye kayi formation na fɔlɔ k'a daminɛ depuis o wagati an ye bonya sɔrɔ an ye karama sɔrɔ an ye dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ ka b'o la ka tila ka na Maroc sigi la an ye nafaba de sɔrɔ a kɔnɔ Marocɛw y'an kunbɛn ka ɲɛ u y'an bonya fo an yɛrɛ ko k'a ye sa kɔni k'an bɛ to Maroc yan nɔ an nana Maka fana alhamdulilayi Makakaw fana u bɛ maliyɛnw fɛ an n'u bɛ sigi alikaba kɔrɔ n'u y'a dɔn ko maliyɛn dɔrɔn f'u b'u bolo kɛ tantɔ an bɛ ala fo k'a barika da. Agence de voyage Boulaïda ka bɔ Kayi an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi a n'a ka hijitadenw bɛ Maka batow bɛ sen na sani Arafa donba cɛ wa baasi fosi tɛ u la ala barika la sigi a kun cɛra ni fatiya tali ye ka dugawu sanumanw don. An ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. A kɛlen kɔ ka san dankɛ Bɛnɛn jamana kunna Patrice Talon ye k'an bɛɛ da jamanadenw ye yanni a nɔnabila ka cogo ko jamana kunna a nɔna n'o ye Romuald Wadani ye. A yɛrɛ ye maa min jira ko danaya ka da o ka kala ta o ye kɔni o de kɛra jamana ɲɛmaa ye. Patrice Talon maa min bɛ sigi a nɔ na o ka forobasigili bɛ kɛ dimanche mai kalo tile 24 nata. Tiɲɛ don jamana ɲɛmaa min bɛ k'an bɛɛ da jamanadenw ye Bɛnɛn a bɛ k'i yanga n'a ka baaraba kelenw ye k'a ka san da kɔnɔ Bɛnɛn kunna k'o sɔrɔ siraw yiriwara nga fangasinamatɔw ni forobatɔ caman kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a man ka fɔ k'a bɛ waso n'a ka san da baara ye bawo gwɛlɛya caman yera a ka fanga kɔnɔ. Jamanakuntigi kalata yɛrɛ min kɛlen filɛ nin ye n'o kɛra sababu ye k'a ka denmisɛnnin na Bɛnɛn jamana kunna Romuald Wadani o jamanakuntigi kalata kɛra fangasinamatɔw na dankɔrɔbaw kɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲamakɔrɔ Thomas Boni Yayi ka fanga ɲinindɔ les démocrates olu sema ye kalata in na k'a sabu kɛ gɛrɛndɛw minnu kun bɛ kalata dafɛ ni sariya senw ye ni ma ɲɛ k'i b'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini fɔ denfaw ka sɔrɔ i la denfa hakɛ dɔ n'o ye parrainage ye bangera les démocrates mɔgɔw ka cɛbɔ la ko o ma denfa sɔrɔ a yɛrɛ la. Kelen filanan san 2025 novembre kalo la a ye yɛlɛma doni min kɛ jamana sariya sunba la ni nga jamana ɲɛma ka kumaw kɛ fɔ san 7 ye o bɛɛ kɛra gwɛlɛya ye fangasinamatɔw ni forobatɔ dɔw bolo. Patrice Talon kɛtɔ k'an bɛɛ da jamanadenw ye Bɛnɛn jamana kunna a ko a bɛ dugawu don kɛ a nɔnabila ye n'o ye Romuald Wadani ye san 7 min bɛ ka na o fanga ka ɲɛ a bolo ka Bɛnɛn don jamanabaya la bɛnkanbanga kɔnɔ ni ka yiriwa. Romuald Wadani Bɛnɛn jamana ɲamakura ale bɛna kɛ Bɛnɛn jamana ɲamaa naaninan de ye kabini bɛnkanbanga fiɲɛ tira farafina kɔnɔ san 1990. Ameriki jamana ɲɛmaw bɛ wuli ka jɔ la jango Maroc ni Algérie cɛ bi se bɛɛ. Baara in daminɛna a bi kuma janbɔ bibi in na Ameriki jamana ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u kɛn bɛ ka nɔba bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ bawo u sen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sigi yɔrɔ kelen na yɛrɛ. Espagne duguba la Madrid sigi dɔ kɛra yen jamana filaw ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔ yɛrɛ min kun kan sa n'o kɔnɔ bɛ Maroc ni Espagne cɛ ko Sahara Occidental a n'a mamurutilen jɛkulu Front Polisario olu fɛnɛ yera a sigi rɔ. Mauritanie jamana min b'u dafɛ o fɛnɛ yera sigi in nɔ. Ameriki jamana jɛkulu min n'a bɛ wele ko Stimson Center o y'a yira a ka laseli la k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaw bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se k'a to jamana filaw bɛ se jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo farafina arabula kɔnɔ n'o ye Maghreb ye k'a tɛ se ka yiriwa abada ka fɔ ɲɔgɔn kɔ to Maroc ni Algérie cɛ. Ni hakilina o hakilina taara diɲɛ bina k'u ka ko a yiriwa dɔ kan ka ɲɛsin farafina arabula mɔ n'o ye Maghreb ye ko ninnu fila ka fɔ ɲɔgɔn kɔ b'o dansira la. Lakanabaliya min ɲɔ ɲɛ bɛ cɛcɛkana jamanaw nɔ arabu jamana ninnu fɛnɛ b'o dafɛ o fɛnɛ ye cɛcɛkana jamanaw ye. O lakanabaliya tɛ se ka kɛlɛ Ameriki jamana maa ɲɛmaw fɛ cogo si la k'a sɔrɔ ninnu jamana filaw fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ Ameriki jamana maa ɲɛmaw ka fɔ la min minɛna ka bɔ Ameriki jamana jɛkulu la jɛkulu min bɛ wele ko Stimson Center. Stimson Center ye a jira k'a fɔ
Ameriki jamana ma ɲɛmɔgɔw ka jateminɛ bɔra ka ko jamana law bɛnbaliya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka kɛ sababu ye u bɛ ka hiri kɛ maramafɛn ɲinini kan ko san 2025 n'o ye sango ye nafolo min donna maramafɛn sanni na jamana law fɛ nafolobaw do baw Maroko jamana a ye nafolo min jɔ maramafɛn sanni kama san 2025 sango dolari wari miliyari 17 kundu Algérie jamana kun gɛnguma ka nafolo min jɔ maramafɛn sanni no sango san 2025 dolari wari miliyari 25 wa bɛɛ bɛ ka lajɛ k'i ka surasiya sɛbɛkɔrɔ dilan k'a labɛn ni diɲɛ dɔnni kuraw ye kɛlɛ tɛ taa dɔnniw minnu kɔ ko ka ko to cogo rɔ a ka kan fɛn dɔ ka kunbɛ fangaja fɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ ka bila yiriwa siraw ka minɛ jamana filaw fɛ u ka se ka jɛ ka baara kɛ k'u tɛgɛ to ɲɔgɔn bolo k'o ye Amérique jamana ka laɲini ye lakanabaliya min fɛnɛ bɛ cɛcɛkana jamanaw nɔ n'o ma ɲa kɛlɛ kɔ Amérique jamana fɛ n'o jamana filaw fɛ jɛ ka kɛ sababu ye k'o baara nɔgɔya Amérique jamana bolo ka bɛɛ to u ni ɲɔgɔn cɛ ko Amérique jamana ka laɲini y'o de a mana tigɛ Dawuda kɔni nka Maroko ni Amérique jamana kɔni ka di ka sababu kɛ n'a fɔra ko Amérique jamana ka I dɔngɔ da jamana dɔ la a bɛ Maroko de ta Maroko sɔnna ka don Amérique jamana dɔngɔdaw fɛ ni Yahudiya jamana Bani Israila fɛ jɛ e Arabu jamana o jamana ni sɔnna ka jɛ Bani Israila fɛ ka sanga ni Amérique jamana ka laɲini ye o y'i kɛlen ye Amérique jamana dɔngɔ jamana ye nka Algérie jamana ka sɔn sigi ka fɔ mo ani Maroko cɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛbaw caman gɛmɛ ka jira k'a fɔ Algérie jamana dɛsɛra de n'a sɔnna sigi ka fɔ mo ani Maroko cɛ Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw k'u b'a ɲini surunani do jamana Pakistan fɛ u ni Amérique cɛ kɛlɛ lɔ a ka kuma di u mɔ u ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka mankanba fɛɛrɛ kura dajiralen la u la kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Katarikaw ka jabaraninso la min bɛ wele ko Al Jazeera k'a y'a minɛ ka bɔ Pakistan ma ɲɛmɔgɔw yɔrɔ a ko gwɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw ni Amérique jamana ma ɲɛmɔgɔw cɛ mankan bannen nɔ o ye Iran jamana dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira uranium min n'a labalolen bi kɛ mugujugu ye o kunkanko de kɛ mɛ gwɛlɛya ye u ni ɲɔgɔn cɛ Amérique jamana ka laɲini de ye Iran jamana k'i bolo bɔ o la pewu Iran jamana dun galen ka don k'a fɔ a dagan bɛ diɲɛ jamana tɔw ye n'Ala y'a se k'u ye u ka bayɛlɛma k'u ka maamagow ɲɛ a la cogo min n'o ye kuranko magow ye a dagan bɛ Iran jamana ye o cogo kelen fɛnɛ nɔ a ka maamago ɲɛ a la ten Alamusa Irankaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabaw mɔ a babu sentigi Ismail Bakaye ye a jira k'a fɔ Amérique jamana ka ci sera u mɔ mugu mankan bɛ se ka da u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka kɛlɛ jɔ nka u bɛ ka hakili don cogo ɲini a la fɔlɔ u bɛ jateminɛ na a kun kan Amérique jamana jabaraninso yɛrɛ sa n'o ye CNN ye o y'a jira k'a fɔ a y'a minɛ ka bɔ Amérique jamana kunnafoni ɲinijɛkulu yɔrɔ n'o ye service de renseignement américain k'a fɔ bi na mugu manga dali furanjɔrɔ Iran ni Amérique cɛ ko Iran jamana y'a ka drone dilan daminɛ ka ban a ye drone minnu kɛ ka bonni kɛ ani Amérique cɛ kɛlɛ kuma tile 40 kɔnɔ k'a bɛ ɲini ko drone bɛɛ lajɛlen nɔna bila ka ban a teliya kojugu drone dilali la ko Amérique jamana kunnafoni ɲinijɛkulu service de renseignement ma ɲɛmɔgɔw ka fɔ la Donald Trump yɛrɛ ye dɔgɔkun 2 min di ko ka mugu mankan da o kɔnɔ n'o daminɛna avril kalo daminɛ dɛ o dɔgɔkun 2 kɔnɔ ko Iran jamana y'a ka drone dilan ko wa ka mugu filitaw n'o ye système de missiles ye ani mugu filila yɛrɛ n'o ye lanceurs ye ko Amérique jamana kun gɛn kun bɛ ka jate bila yɔrɔw minnu na k'a fɔ Iran jamana ma teliya cogo o cogo a tɛ se k'olu dilan ka bɛn ni nin kuma ye k'a bɔra Amérique jamana ma ɲɛmɔgɔw ka jate kɔnɔ ko dilali teliyara Iran jamana fɛ kojugu nin ye CNN jabaraninso Amérique olu ka kuma ye k'u ye min minɛ ka bɔ Amérique jamana lakana tigilamaw yɔrɔ u ka dakuruɲɛ laban kɛra min ye ko kunga ko ni Iran jamana ye kalo 6 sɔrɔ nin jogo in nɔ kɛlɛ tɛ senna a ye drone minnu kɛ ka bonni kɛ ani Amérique cɛ kɛlɛ kuma tile 40 kɔnɔ k'a b'a minɛ bɛɛ lajɛlen segin a nɔ na an kun y'a fɔ a ye an ka laseli tɛmɛnenw na k'a fɔ Cuba jamana ɲɛmaakɔrɔ Raúl Castro ŋunuŋunu kun bɛ ka na n'a ye k'a fɔ Amérique jamana maa ɲɛmɔgɔw b'a fɛ k'a minɛ bi a n'an bɛ dankɛnɛmaya bawo ka bɛn ni araba mɛ kalo tile 20 ye
Ameriki jamana kiri ɲɛma dɔ ye mandat da Cuba jamana ɲɛmakɔrɔ Raul Castro ka fɔ ani minɛni ka kan bawo k'a ye mɔɔw faa. Jaki min ɲɛsin bɛ Cuba jamana ɲɛmakɔrɔ Raul Castro mɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka fanga fɛ n'a kuma tun bɛ senna kabini avril kalo tile 23 tɛmɛnen Ameriki jamana duguba Miami Kiribulon kɔnɔ o ye k'a fɔ Raul Castro Cuba jamana ɲɛmakɔrɔ a ye Ameriki jamana den dɔw faa faali min mɛna don k'u bon k'u to pankuru la. Nin jaki kelen ɲɛsin bɛ Cuba jamana ma ɲɛmakɔrɔ 5 fɛnɛ mɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Raul Castro kɔfɛ. Ko in yɛrɛ kɛra san 1996 de. A don Cuba jamana sanfɛ surasiw u bɛ kɛlɛ kɛ pankuru la u y'a ye pankuru misɛnnin dɔ bɛ k'i pɛtɛ Cuba jamana kunna. Pankuru misɛnnin jɛkulu dɔ ka pankuru misɛnnin don. Jɛkulu min bɛ yɛrɛ wele ko Brotherhood de Rescousse o kɔrɔ ye ka dɛmɛ don an balemaw mɔ Bamanga la. Jɛkulu don Cuba jamanadenw ka jɛkulu minnu ni Cuba fanga ma ɲɛ sigila fanga sinamatɔnya binna k'u kan n'u taara bisimila minɛ Ameriki k'u yɛrɛ kalifa Ameriki fanga la. Olu de ka pankuru misɛnnin k'a bɛ dɛmɛ don ka ɲɛsin Cuba jamanadenw mɔ minnu siranna Cuba fanga ɲɛ n'o ye communisme fanga ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni bɛnkan fanga taabolo bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ni faso bilara k'i bila faso bɛ ta k'i to yen. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ faso de ye a fanga siya in kɔnɔ. Sini jamana fanga jujɔ don Irisila jamana fanga jujɔ don Cuba jamana fɛnɛ bɛ o fanga in de ka hali bi. Venezuela bɛ kun bɛ o de kan. Minnu boli baatɔ bɛ kwaji de minɛ sa n'a ma ɲɛ ko Cuba ni Ameriki jamana ka surun. Pankuru misɛnnin de b'a fɔ k'a bɛ dɛmɛ don olu de ma kwaji kan. Ameriki jamana la sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min k'u ni kisi. Nin jɛkulu in de ka pankuru pɛtɛtɔ Cuba jamana kunna Cuba jamana sanfɛ kɛlɛcɛw y'a susu k'u to u ka kɛlɛkɛ pankuru la. Maa 5 ye diɲɛ to a pankuru misɛnnin kɔnɔ. San 1996 de a kɛra. Nka don Ameriki jamana maa ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ Cuba jamana surasiw ye pankuru misɛnnin susu yɔrɔ min ko Cuba kunna n'a kun tɛ. Kwaji fa minnu bɛ wele ko o international o kɔrɔ ye jamana si tɛ se k'a fɔ k'i ka jamana ji don kwaji fanw don minnu tɛ jamana dɔ fɛ ko pankuru misɛnnin susura yen de. Miami ka bɛn ni araba mɛ kalo tile 20 ye jamana tɔgɔla kiri ɲɛma danga min bɛ yen ni o ye Todd Blanche ye ka kɛɲɛ ni ko in kɛlen san gunbɛ dusukun gamigami kɛnɛ ye. Jamana tɔgɔla kiri ɲɛma Todd Blanche ye kuma ta k'a fɔ Ameriki jamana ti ɲinɛ a den si kɔ. Ni bingeri ka wale kele ito ɲana hali ni sara do bile janya ko na sebali tɛ Ameriki jamana tɛ ɲinɛ i kɔ wa ko maa min bɛ fanga na bi n'o ye Donald Trump ye o tɛ ɲinɛ i kɔ ko kuma ko ni maa minnu fara Cuba jamana maa ɲɛmaw fɛ a don san 1996 ko Ameriki jamana n'a ɲɛma Donald Trump tɛ ɲinɛ u kɔ ko wa ko Raul Castro jamana ɲɛmakɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ bi Ameriki jamana ye mandat da a kan. Raul Castro jamana ɲɛmakɔrɔ bangena san 1931 don min na nin ko in bɛ kɛ san 1996 ale de kun ye Cuba fanga kɔnɔ minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ o kuma k'a minɛkun bɛ kɛ o ye. Nka Cuba jamana ɲɛmaw ye a jira a don k'a fɔ jamana ɲɛmaw y'u ka kɛta kɛ bawo Cuba jamana kunnana a man ka pankuru wɛrɛ k'i pɛtɛ Cuba jamana ɲɛmaw tɛ min kalama o dɔn bɛ diɲɛ seleke na ni sariya bɛɛ lajɛlen la ko kuma ko Cuba jamana surasiya ye a ka pankuru misɛnnin bonda bonde bawo a faratilama de kun bɛ Cuba jamana kunna. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.